Balmao anga bi arabadunya marsikalo tle bisawani kele donc kibaru be damne ni femi tumadola chikoroba ni musokorobaw aw ye do soro akibaro ya ulakaba u do ye jumai u de kafo minye Imam Mahmoud Dicko ye Imam Mahmoud Dicko mi ka damne samba flani samugana o san tla ka kenye ka damne watila fuka se ambe domina inafo bi akungango kuma afelaw ka hakilnaw anofemo apmao sebekoro chayalendo utefenre usabuye aye jodaminu ajoru joyoro la kabli Ibrahim Bokar Keita ka fanga bika kele kulufe kablo wati atunyi kambo wa jora joro la koy o Imam Mahmoud Dicko kunungo soma dafe ayere nofemo tunsira radio nyeta la ya ku bunye bika ke Imam Mahmoud Dicko ye nga yala Imam Mahmoud Dicko yere bunye ali ya famu chugodi akelendo la dayebe nazaraw fe wala jamana manu nu marala nazaraw fe kube kula jorobe jorola walebe walela ne famaw wala jere akula tigelaw uye mogo mimine ni o baraw ye o kungorata baraw ye o dangele baraw ye u be fendo dima femi nabi fama ko medai u medai angu jonjon angu walinyumandon ka sabuke karsaka ngana yayi kasaka chesriye kasaka jodayi fota fara ketaka nga beba don ka fo Mali kono yabi sebe yere be mbulukro oluku salungu minumbe nolube jatemineke jamana ni nyonche ka jate umine ukulatige chake bunda sodobe abibo langle ufei ayem fo anfaso malika aku Mali uku Mali ye dansago fanga sigi de bi abe fo mi ma ko régime autoritaire ni je jamana keme ani jamana bi woroni wolon flata Mali be joro mina o ye keme ani tani kelende kasoro Mali tumbe nyefe jamana munumbe nu ka jamana marachogo kai nu bafo ko pays démocratique ango be jamana sigilion joro ya tani kele mine na Mali la sabu Mali tunga joro e keme ani tani kele sabu Mali ka joro tumbe nyefe kosabe nga bi ni ye jamana keme ni bi woro ni wolon flata Mali ka joro e keme ni tani kelende kum Mali ye joro tani kele o mine na Mali la kasoro bafla sani santani kononton je jamana bela jelena jamana keme ni bi woro la Mali tumbe jamana keme na de la jamana munu ni be ya fanga sigilendo akono jamana munu nu ka yelema bolo ka cha kosabe Mali tumbo jamana wala hali farafina ya joro nani minena Mali la Mali segina kofe Mali be farafina jamana wala Mali be joro mugani sabanane la sango ni farafina tlebe enfan jamana uta jamana minu ni be ye jamana nunu dan o Mali de ko Mali dansa wo jamana yere mara sagu jagoya boli ni karaba boli ko de Mali dugulo ye cedonke Mali dugulo halalaya ka ke ko jamana ka mara o be boli Mali kono wa o sete Mali tukuni jen dongo do de bi fara jamana lakana baliya kan o privilégié kera jamana fanga firi min kera sango utukalo samba flani samugana solasi ufe solasi minu nolu yere ka marfata kunye ko bamanjiu kembe ka jen dongo do de bi fara ka jamana poruninka o solasi fanga min sigira o ye France fanga sigi o France fanga sigi ina jamana de tunyu dongo maminu sugandi samba flani samuga o wasadenw olu ka kulu cira kasoro France kono basigi u yɛrɛ ka fɔ cogo la ko basigi tun bɛ Mali kɔnɔ dɔɔni hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛyaw tun bɛ o de y'a to jɔyɔrɔ 11 minɛ na Mali la n'i ye jateminɛ kɛ jamana minnu bɛ bi farafinna tilebi yan fan fɛ ko Mali b'o ɲɛ o man ca hali Togo jamana min bɛ ni fanga karabalen sigilen don olu kun n'o ye Togo ye o fana nin b'a la nka ni wasa sɔrɔ baliya ani nin dɛsɛ min ye Mali sɔrɔ kabili bɛɛ y'a sigira Mali kɔnɔ yan a jigilatigɛ fanga bonyana Malidenw yɔrɔ a kɛra nimisa ye sabu n'i ye Mali jate minɛ a tun fɔra ka fɔ 1991 marsikalo tile 25 kɔ laban de nana kɛ jigilatigɛ ye k'a daminɛ waati ka se bi ma yɔrɔ si tɛ Mali kɔnɔ yɔrɔ si tɛ Mali jɔsiraw kan ko ɲɛ sɔrɔla la Malidenw tiɲɛ don u tun ye tɔn caman sigi u tun y'a kanu nka u ka laɲini tun ye jumɛn ye jamana sɔrɔ
aka kanya fasodenw bɛɛ lajɛlen ma o jate minnu minɛna hali ni dɔw fɛ ko dɔ kɛra o la ko kɔni kɛra ko ye ko min ma fori fiyewu misali la kɛnɛya ko jate minɛ kɛ kɛnyɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔsow nana cɛya ni faso ka dɔgɔtɔrɔsow ye fɛn kelen min bɛ yen ni faso bɛ wasa n'a ye o ye n'i kɛra banafɛn ye i ka furakɛli o dɛmɛ ka karaba n'a bɛ f'o ma ko assurance maladie obligatoire fo n'a kɛra o ye kɛ nka o yɛrɛ gɛlɛya bɛ o la koyi yɔrɔ mɔgɔ kɔni tɛ jamana in kalanko fɔ lɔgɔlidenw bɛ kalan u bɛ tila kalan na n'u bɔra u tɛ se ka baara foyi ɲɛ sɔrɔ wa u yɛrɛ tɛ maa ladamunenw ye koyi mɔgɔ lafaamuyalenw tɛ kodɔnnaw tɛ fiyewu e ka mali yɛrɛ lajɛ bani laɲini o laɲini tun bɛ jamanadenw na ɲɛ ma sɔrɔ nin si la minnu ko k'olu ye bɛɛjɛ fanga kɛlɛ a jɔbaw ye a bɛɛ lajɛlen dɛsɛra laɲini minnu bɛ yen ni min ma fara o kɔnɔguwan n'o jigilatigɛ a n'o laɲini gɛlɛyaw kan foyi ma bɔ a la bɛɛ y'a min ko fɔra mali kɔnɔ ko k'a dayɛlɛ a dayɛlɛlen ka kɛ fɛn jate ni fɛn bɛrɛlen ka taa jamanadenw ka hɛrɛ sira fɛ o si ma kɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya walew jate minɛ bani mun de kɛra olu la yɛrɛmabila maliden ni y'u ɲininka olu kɔni hali kelen la bi setigiw kɔni hali fantanw kɛ hakɛ kɛta dama don la fiyewu maa si fɛ wa maa si tigɛ i jɔ i ka jɔda la n ka hakɛ nin ye n ka hakɛ nin ye e dun ka jɔda n'i ka kɛta ye jumɛn ye o tɛ fɔ mali kɔnɔ dɛ a kɛra kalanko ye o a kɛra l'armée nationale ye o kalan min n'o de ye jamana sini ye denmisɛnw ka lamɔ k'u la faamuya ka kodɔn bila u la ka kodɔn d'u ma min b'a to n'u bɔra u bɛ jamana jɔ o lajɛ bani mɔɔw bɛ tila kalan na hali u tɛ se ka misali dilan hakili ɲuman yɛrɛ t'u fɛ min ye fasoden ɲumanya ye o kɔni taara k'u dan mɛnna an ka sɔrɔlasiw lajɛ minnu ye jamana tanganaw ye mali yɛrɛ minɛna k'a di a juguw ma n'a fɔra k'a fɔ o lahalaya la ko maa bɛ wele k'a fɔ jɔnjɔn bɛ dɔw ma Imam Hamadi ko a tun bɛ kunun ko ala ka hinɛ Modibo Keyita la a tɔgɔla so min filɛ nin ye n'i ye pɔnfa de tigɛ k'i kunda Hamidalayi kaburu kan ni Imam Hamadi ko a ye fɛn fɔ fɛn min cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a y'a fɔ bamanankan an ka forobakan ani nazarakan na an y'a kanu a ye min fɔ nazarakan na an ka o ba yɛlɛma bamanankan na ta fɔta kɔfɛ a y'a fɔ cogo min ka sigi o kan nka a yɛrɛ k'a lamɛn a fɛ mɔgɔw fana k'a lamɛn nazarakan yɛlɛmali ka kɛ bamanankan ye ni fili sɔrɔla yɔrɔ min a k'o fɔ an ye basi la bisimila an k'a lajɛ an ka segin a kan anw yɛrɛ kɔni fɛ nafa b'a la sabu a ye dɔ fɔ bamanankan na a y'o dafa ni nazarakan ye a ye dɔ fɔ nazarakan na a y'o dafa ni bamanankan ye tuma dɔ la a bɛɛ bɛ se ka sentacogo kelen kɛ nka o n'a ta bɛɛ an k'a lajɛ an fana k'a lakali ba yɛlɛma bamanankan na ni fili sɔrɔla yɔrɔ min ko nazarakan mɛnna jɔnjɔn hali Imam Hamadi ko yɛrɛ k'a yɛrɛ ko a kan an latilen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Je voudrais ici demander la permission M'a fɛ ka diɲɛ ɲini yan diɲɛ min aw ka sira dama de parler en langue officielle. cogo min ka kuma Mali ka kana kan min ye famaw ka kan ye u bɛ kuma lase kan min na. Ensuite, O kɔfɛ sa je parlerai en langue nationale. o kɔfɛ jamana dugulen ani jamana forobankan na n bɛna dantigɛli kɛ. Après avoir remercié n b'a fɛ ka barika dali ni waleɲuman dɔn foli kɛ le Tout-Puissant subhanahu se bɛɛ lajɛlen o tigi n'o ye Allahu ye et demander que ka ɲinini kɛ ko la grâce et salutations ka nɛɛma jidi ani ka foli ci ko o sɛbɛkɔrɔ di soit sur le prince des envoyés, cidenw olu ka masaden ma Muhammad alayhi salatu wassalam, n'o ye Muhamadu ye kisi ani tanga ani nɛɛma bɛ Muhamadu min ye la noble famille, a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ses compagnons. a n'a jɛɲɔgɔnw kabini waati fo ka se bi ma. Je vous salue. Je vous salue. n b'aw fo Je salue toute l'assistance ici présente. jama min n'o ye jama sigilenw n'u bisimilali minnu bɛ yan n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye Je salue ka foli ci kɛ mes frères, n balimaw
sont venus d'ailleurs. minnu n'olu bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka ɲalan sɔrɔ bɛ yen. Mais qui sont venus chez eux. nka u nana k'u b'u ka so o bisimila. Je suis très ému. ne wasalen don. C'est dans la, wa bonyanama ko ye. c'est dans la salle qu'on s'est rencontrés. kuma sigi yɔrɔ in kuma bon in kɔnɔ de n'a tigiw ye ɲɔgɔn ye. On ne s'est jamais vu. bada mɔgɔw b'a la bada ni diko ni olu ma deli ka ɲɔgɔn ye ɲɛ na. C'est dans cette salle nin bon in kɔnɔ y'a bɛ yen. qu'on s'est rencontrés. an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya yan de. Je suis très heureux et très ému ne imam mahamud diko ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ ne wasalen don bi. je me réjouis wa ne sɛbɛkɔrɔ sewalen don. de cette distinction bonya min jɔnjɔn min taara ka di ne ma. et je vais vous surprendre parce que je ne suis pas fier. n bɛna min fɔ a bɛna balaw la ne ma wasa ni n yɛrɛ ye ne tɛ n kamankɔrɔta ni nin ye ne tɛ n yɛrɛ la wasa ni nin ye ne tɛ n disi gosi ni nin ye. Heureux, n b'a fɛ ka min kɛ. ému, mais pas fier. a bonyana ma a sera ni ma nka ka fɔ ne bɛ n yɛrɛ wasa ni nin ye ko nin kɛn bɛ ka ne diko kan wasa ni n yɛrɛ ye wa ayi dɛ. Non. ayi. Je ne suis pas fier et je ne peux pas l'être. wa ne tɛ se ka n wasa ni nin ye ko n bɛ n disi gosi ni nin ye ne tɛ se k'o kɛ fiyewu. Pendant que le pays pour lequel je suis k'a sabu kɛ ne yɛrɛ diko faso min ni ne ye nominé ni nin bonya in taara ka da ne ka kan sugandi ka kɛ ne ye kan tɔmɔ ka bɔ mɔɔw la. au nom duquel o faso min tɔgɔla bi. on m'offre de distinction, jamana min tɔgɔla faso min tɔgɔla ni nin jɔn in taara ka di ne ma. traverse cette situation. o bɛ nin lahalaya gwɛlɛnba nin lahalaya jugu nin jigelatigɛ lahalaya in na. De distinction nin bonya min n'a ko k'a taarala ne la ne mahamud diko la. en 2020, san 2020 nin na. il y en a eu beaucoup par la grâce de Dieu. n'a kɛra ni dali masa Allahu ka se ye. Comme libre, j'étais les terres saintes, nous avons été honorés par la grâce de Dieu. Comme libre, i n'a fɔ a ɲɔgɔnna min kɛra j'étais n'o bonya kɛra ne ye. les terres saintes, ala ka dugu sanuman kɔnɔ nous avons été honorés ni o bonya sugu ni ɲɔgɔn na fana kɛra an ye. par la grâce de Dieu. ala ka se ni ala barika la. Et aujourd'hui, nous sommes là. bi kɔni anw bɛ yan. Mais tout cela nka nin bɛɛ lajɛlen dédié à ce brave peuple du Mali. n b'a fɔ nin yɛrɛ wolo jamana ni nin halala jamanadenw ye. À cette jeunesse combattante. denmisɛn minnu n'u cɛsirilen don kɛlɛ la ka faso kumabɔ. C'est pour eux la distinction. bonya min kɛra ne ye ne ta tɛ olu de ta don. C'est eux, olu de en réalité, qui méritent d'être magnifiés. olu de ka kan ka u yɛrɛ wasa ni nin ye olu de ka kan ka u jɔnjɔnya ni nin ye olu de ka kan ka lajamu ni nin ye. Cette jeunesse résistante et combattante. nin denmisɛn minnu n'u cɛsirilen don n'u bɛ ka kɛlɛ kɛ faso kumabɔli la. Ce peuple digne et debout. nin halala jamanaden ninnu nin halala jamana in n'a wulilen don k'i jɔ k'i cɛsiri. Comme j'aime à le dire. i n'a fɔ ne bɛ deli k'a fɔ laada la cogo min. Quand je dis que je ne suis pas fier, nin ko sisan ne wasalen tɛ ni yɛrɛ ye nin ko in na. c'est difficile pour moi aujourd'hui de manifester une fierté. a ka gɛlɛn ne diko bolo bi k'a fɔ ko n b'a jira k'a fɔ ne wasara nin ye ne nisɔndiya ko ye nin ye ne kunkɔrɔta ko ye. Pendant que 80% du territoire de mon pays tuma min ne ka dugukolo n'i y'a ta 80% ne faso dugukolo la. n'est pas sous le contrôle de l'État. o tɛ faso ni faso marabaaw u tɛ u ka mara kɔnɔ u sen n'u u ka ŋaniya tɛ boli o yɔrɔw la. Je ne peux pas être fier ne tɛ se ka wasa ni ne yɛrɛbakun ye k'a fɔ nin ye ne wasako ye ne yɛrɛbakun diko.
Quand dans mon pays, les questions de souveraineté nationale tumana tumami ne faso ka faso tigiya ne faso ka faso marali ne faso aka faso tigiya setigiya la ubuli bali ya min besina sont discutées dans les salons n'a fɔra k'a fɔ ne faso kungo o de bɛ fɔ mɔɔw ka jɔnfurusow kɔnɔ de chancellerie, lasigidenw so minnu bɛ yan ne faso kungo u bɛ tɛrɛmɛ ko minnu kan ka latigɛ u bɛ latigɛ o yɔrɔ kofɔlenw la étrangère, yɔrɔ minnu ye dunanw ka yɔrɔ ye ne faso a ka latigɛ bɛ boli o yɔrɔw de la les questions de souveraineté nationale fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye faso yɛrɛ ye halala fɛn ye fɛn o fɛn n'o ye faso ka kan ka a ka mara o setigiya boli kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni waati o waati la sont aujourd'hui discutées dans les salons de chancellerie étrangère. ni o kuma ninnu latigɛli o bɛ kɛ dunan minnu n'u bisimilalen don anw faso dugukolo kan n'olu ni an ka jamana ye ko kɛɲɔgɔnw ye o bon minnu bɛ yan dunan minnu sigilen don an ka faso ni jamana wɛrɛw cɛ ko ɲɛnabɔ ne faso ko latigɛ kumaw ko minnu bɛ latigɛ ne faso kɔnɔ o jalaw bɛ tigɛ o sow de kɔnɔ. Je ne peux pas être fier. ne tɛ se ka wasa ni yɛrɛ ye nin lahalaya ninnu na. Non. ayi. Tant que cette situation perdure, ni o ko in ma dabila bɛɛ ni o ko in n'o o bɛɛ senna i n'a fɔ cogo min na bi. je ne peux pas être fier. ne tɛ se ka wasa ni yɛrɛ ye ne tɛ se ka n disi gosi ne tɛ se ka n kama ɲanga. Non. ayi. Mais je me réjouis de ce qui a été fait. nka k'a fɔ ko a ma bɛn ma wa a bɛnna ma kɛ. Je pense aujourd'hui ne limaniyanen do bi ne dalen do a la ne ka hakilina ye o ye bi. ce qui a été fait min kɛra bi. avant et aujourd'hui kunungo ka se bi ma. m'interpelle, o bɛ ne joonasigi de. nous interpelle. o b'an bɛɛ lajɛlen joonasigi ka ɲininka mun na. Aujourd'hui, il reste beaucoup à faire. bi min ye bi ye min tɔ bɛ yen o ka ca kojugu. C'est aujourd'hui que les Maliens doivent se serrer les coudes. bi de ye don ye don min malidenw ka kan ka ɲɔgɔn minɛ ka u banba. C'est aujourd'hui que nous devrons taire nos rancœurs. bi de fasodenw bɛɛ ka yɛrɛ makaran bɛɛ ka fadenya gwɛlɛ minnu b'an cɛ an ka kan k'o de madabi k'o bila pewu. Pour un Mali an faso maliba ye kɔni. debout. halala jamana halala faso ka wuli k'u jɔ. C'est un terme que j'aime utiliser. ne bɛ deli ka nin fɔ laada la a wa fɔli a bɛ diya ne a ka di ne kosɛbɛ. Un Mali debout. mali min jɔlen don n'a yɛrɛ ye. Un Mali fort. mali min ni barika b'a la mali min ni fanga b'a la. C'est une grande nation. nin fasoba in mali ye jamanaba de ye fasoba de ye mali ye. Un grand peuple qui a bâti beaucoup de civilisations. jamana min n'a ye kobaw olu latigɛ n'a ye fasobaw tu tigɛ ka fasobaw jɔ ni diɲɛ bɛɛ b'a kuma fɔ. Empire, royaume, etc. faso min n'ale ye dugubaw sigi. Ce n'est pas des incantations comme ça. nin tɛ kumamugu gansan ye nin tɛ ni nɔgɔ kuma ye tɛ gansan nin kɔni tɛ tɛrɛmɛli gansan ye fiyewu. C'est un rappel de l'histoire. Ça veut dire hakili que jigin do ko tɛmɛnen minnu kɛra an faso dugukolo cette kan histoire yan. nous interpelle, nous. wa o ko kɔrɔlen minnu kɛra minnu fɛ minnu kɔnna anw ɲɛ o b'a wajibi an bɛɛ lajɛlen kan k'an bɛɛ jɔnnasigi bi Maliens. mali la kɔni. Que nous pouvons trébucher, an bɛ se ka talon kɔni o bɛ bɛn. mais ne jamais accepter de tomber nka an kana sɔn an kana diɲɛ fiyewu a kana kɛ cogo si la an ka bi dugu ma. pour ne pas pouvoir même se relever. ka taa fo k'a kɛ an yɛrɛ binnen kɔfɛ an tɛ se ka wuli fana o man kan dɛ. Nous ne devrons pas accepter ça. an man ka jɛ ni nin ye fiyewu. Encore une fois, tuguni n bɛ segin a kan. de toutes ces distinctions, ni bunye minnu ni jɔnjɔn minnu ni wale ɲumandɔn fɛn minnu bɛ yen nin tanu minnu n'olu bɛɛ lajɛlen kɛra. on dédie cette jeunesse martyre. foyi man kan n'a ye a ma di maa si ma fo nin jamana kumabɔden minnu tora faso kumabɔli la. Jeunesse qui a versé denmisɛn minnu ni u ye bɔnni kɛ le sang u yɛrɛw joliw la. pour le Mali. mali ye faso mali ye. De l'indépendance à nos jours, k'a daminɛ kabini yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ fo ka se bi ma.
ces différentes révolutions successives wuli ka dɔ ni cɛsiri minnu kɛra jamanadenw ye k'u ka sini yɛlɛmali ɲuman kan k'o ɲini que d'aucuns pensent ni a bɛ dɔw b'a miiri pouvoir récupérer et orienter. ni olu miiri la k'a fɔ u bɛ o laɲini ninnu k'u kun nasi u yɛrɛ dama ka laɲini n'u ka hɛrɛw ma gansan. Les luttes pour la liberté, la dignité et l'honneur kɛlɛ minnu n'o kɛra n'o ye danbe kɛlɛ ye n'o ye kan hɔrɔnyani kɛlɛ ye n'o ye yɛrɛdɔn kɛlɛ ye sont des luttes olu ye kɛlɛ ye qui demeurent pour l'éternité. kudayi bada o kɛlɛ in u na to sen na Personne ne peut les confisquer. mɔgɔ si tɛna o paron k'o kunna tiɲɛ i ni dongo jugu sira fɛ Personne. maa si Je o maa dis si tɛ yen personne. n ko maa si tɛ yen Non. ayi On ne peut pas confisquer la liberté et la dignité et n'o l'honneur des tɛ hommes. u tɛ se ka jamanadenw ka kan hɔrɔnyali u ka danbe ani u ka halalaya k'o minɛ k'o k'u dungɔ ye ka taa n'o ye u yɛrɛ dama ka munafan sira fɛ o tɛ kɛ Non. ayi Donc la lutte o kɛlɛ ninnu sabu du brave peuple malien jamana halaladenw jamana kumabɔdenw jamana danbetigiw ka kɛlɛ est une lutte éternelle qui continue. o ye kɛlɛ ye kɛlɛ min ye kudayi bada an ka taa fɛ sa C'est un peuple sabu nin ye faso ye mali qui ye a jamana été ye toujours à la quête minnu n'u tɛ sɛgɛn nin laɲini ninnu sabatili la de la liberté, kan hɔrɔnya ni yɛrɛ kanabila ka k'i yɛrɛma hɔrɔn ye de la dignité, u ka danbe n'u ka hakɛ kɛlɛ de l'honneur. u ka hɔrɔnya an'u ka yɛrɛwoloya kɛlɛ Je l'ai dit et n y'a fɔ n b'a fɔ fana je le réaffirme ici. n bɛ segin a kan yan ka a pereperelatigɛ di yan Que notre pays anw faso mali traverse une situation difficile, a bɛ gɛlɛya gwɛlɛnba de la bi une situation extrêmement difficile. lahalaya minnu ni a gɛlɛya ye gɛlɛya gwɛlɛnbaw ye Qui mérite aujourd'hui a ka kan bi an ka kan un examen de conscience. an bɛ k'an hakili jagabɔ k'an tasi k'an miiri J'ai dit, on terre nos rancœurs, n y'a fɔ an ka dusuw bila n ka yɛrɛ tiɲɛ dusuw bila ne yɛrɛbakun an k'o dabila an k'o mada voire nos haines an ni ɲɔgɔn cɛ juguya faden juguya ni kɛlɛ jugu an k'o dabila les uns envers les autres. ka sin an jamanaden tɔw ma ka juguya ni faden juguya ni bɛnsɛngoniya an k'o bila an ni ɲɔgɔn cɛ Pour ne voir que le Mali. an kana foyi ye fo n'a kɛra an faso maliba ye Aujourd'hui, on veut nous imposer des situations que nous ne devrons pas accepter. bi kɔni u b'a fɛ k'an karaba ko la ko min an man kan ka sɔn o ma fiyewu Autant cette jeunesse ne doit pas se laisser ani fana minnu ye jamana in denmisɛnw ye u kana sɔn fiyewu manipuler par qui que ce soit. k'u sama ka taa se ka u nɛgɛ k'u kɛ bolokɔnɔmɔgɔ ye k'u kɛ ŋɔmi ye k'u yɛlɛma u ni ɲɔgɔn na Pour accepter d'aller vers u kana jɛ n'a ye ka taa kuntilenna kan des situations sans lendemain. lahalaya minnu ni sini tɛ o kow la fiyewu kana sɔn o ma D'aucuns veulent nous imposer o min n'u b'a fɛ ka o karaba k'u wajibiya an kan wa ko an ka sɔn o ma leur vision de la religion. u ka hakilina minnu n'u hakilila k'a fɔ diinɛ ye o ye walu b'a fɛ diinɛ ka taa o kuntilenna fɛ denmisɛnw kana sɔn o ma On ne nous impose pas une religion. maa tɛ maa si karaba La religion, maa man kan maa tɛ ka maa si karaba diinɛ na la religion est un choix. diinɛ kɔni ye nin dɔngɔ de ye kuntilenna de ye Et cette jeunesse doit nin denmisɛn minnu n'olu ye faso denmisɛn u ka kan lutter ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ min ye cɛsiri kɛlɛ ye et refuser l'imposition kana sɔn fiyewu ni wali hakilina ni wali jɔyɔrɔ kan min tɛ Autant nous refusons qu'on nous impose la religion, ani fana k'u karaba ka don diinɛ kan diinɛ minnu ni o ye ni dungɔ ani limaniya sira ye autant nous devrons refuser qu'on nous impose a fana an kana sɔn mɔgɔ kan karaba k'an wajibiya autant nous devrons refuser qu'on nous impose des visions qui ne sont pas les nôtres. hakilina ni kuntilenna minnu tɛ anw yɛrɛw ka hakilina n'an ka kuntilennaw ye an kana sɔn maa kan karaba an ka sɔn ma
Autant nous devrons refuser que notre liberté, notre souveraineté, Angana somfana, anga kahorayani, souveraineté, anga jamana dintigiya, onde faso halala deunye, onde jamana deunye, angana son mogoka ambo saraka fiu. soit remise en question. Ka geleya do ko la angana soma. Non, il faut le refuser. Anka ban wulu masa. Il faut que nous resterons debout. Fo angato anjole kan jesridi. Nous sommes un peuple debout. Anye faso demunu wulile de ku jo nu galabuka kene faso gola. J'aime à le dire parce que nous le sommes. A foli kadi ne sabu anyo de ante fenwere o halala de no kuma bo de no faso de mali de halala anyo de. Anjole no. Nous sommes un peuple debout. Anye jamana mi jome na yere na jigiba yere ka na chesilendo na bafe ka wuli na yere. Nous ne sommes pas un peuple résigné. Onde mogo lafule unye kan sigi kan jigila tege onto faso de unye fiu. Nous ne devrons pas accepter la résignation. On mangan kaso jigila tege ma ka anyere sigi kan jigila tege kwante foi kewa. Anyere Non. ayi. Le fait accompli. Ka foko akera kabanwa otuma on ba kunwa ayide. Ce peuple ne doit pas le faire. On ni faso de mangan kaso mafiu. Il y a eu assez de sacrifices de Yu ni ndi teza uye chama ndi ni la jamani kuma wona. 1960 à nos jours. Ka damine bakelezani keme konoto ni bi woro la kase bima malidin halala de umbe ku nindi faso goinela. Pour que ça reste ainsi. Otisika ke akatoni njigila tike chogo inata ayide. Non. Ayi. J'ai l'habitude de le dire. Tiendo ne be delikani fo. Nous devrons aujourd'hui Biko ni yankanga minge nous mettre ensemble anga faranyonka. pour refuser Kajeka ban à ce qu'on nous impose une vision de la religion. ka ban mun ba fe kan karaba kata dine hakilina minga amanga soma. Comme Ayi. il faut refuser qu'on nous dicte Anga ban mo kan karaba ka fo ayininke anga so kelima. ce que nous devrons, comment nous devrons gérer notre souveraineté. An yɛrɛw ka faso halalaya an ka jamana kumabɔ an ka jamana kelenya an ka jamana dugukolo a tigiya k'a fɔ anw ye an karaba k'a fɔ a y'a kɛ tan an man kan ka sɔn o ma. Faut le refuser. F'an ka ban de an ka kan ka ban ani banni ka kan. Nous sommes un peuple digne, Anw ye halaladenw de ye nous sommes un peuple d'honneur, an ye kumabɔdenw de ye an ye danbetigiw de ye nous sommes anw ye o de ye des gens aussi qui réfléchissent. an ye mɔgɔ ye mɔgɔ min an ye jamana min ye hakilima jamana ye. Voyons la raison. Kodɔn ni faamuya a bɛ anw de fɛ yan. Nous sommes dans une époque aujourd'hui An bɛ donna don min n'o ye bi ye. où les guerres Donna don min kɛlɛ banbalew ne se gagnent plus dans ce monde-là par la puissance du feu seulement. Non. o kɛlɛ ninnu setigiya tɛ sɔrɔ ni mugu ani kisɛ dɔrɔn ye ayi. Il faut nécessairement la puissance des idées. Hakili kodɔn ani baara fo fana ka sabati an na de. C'est aussi par la puissance des idées A tɛ taa ala ka dɛmɛ fana kɔ ala ka setigiya dɛmɛ a tɛ taa o kɔ. L'histoire a démontré que les guerres ne se gagnent plus Kɔrɔlenw y'a jira k'a fɔ kɛlɛ setigiyaw ti sɔrɔ tuguni. par seulement la puissance du feu. Mugu ni kisɛ dama k'o ka setigiya di mɔgɔ ma wa ayi. Non. Ayi. L'histoire nous a montré ça Kɔrɔlenw y'o jira anw na o. il n'y a pas longtemps. A ma mɛn yɛrɛ. Et je le dirais, Wa n b'a fɔ tuguni koyi n bɛna fɔ. que l'on dise ou qu'on veuille A ka fɔ a ka faamu wala banga kama wa. dire ou me qualifier comme ils veulent, O bɛ se ka ne misaliya n'a y'o diya cogo min u ka misaliya o cogo la. c'est une réalité. O tiɲɛ de ye o. Le pays le plus pauvre de la planète, Jamana min n'o ye sɛgɛnbaatɔ jamana ye ka tɛmɛ duniya jamana bɛɛ lajɛlen kan c'est l'Afghanistan. o ye Afghanistan de ye. Les deux grandes puissances mondiales, Diɲɛ setigi jamana fila bɛɛ lajɛlen l'URSS n'o ye URSS ye. a fait 10 ans avec 100 000 hommes. San tan ni jamana in daminɛna o fɛ ni kɛlɛcɛ ba kɛmɛ ye. Ils sont sortis sur la pointe de pied. U y'o mɔlɔnti ka jamana in bila suwɛ. Ils n'ont pas pu gagner la guerre. U ma se ka setigiya sɔrɔ o jamana in kan. Kɛlɛ ma plus sɔrɔ grande kɛlɛ puissance- ɲɛsɔrɔ kɛlɛ ɲɛtigiya kɛlɛ setigiya ma se ka sɔrɔ o fɛ fiyewu. La plus grande puissance mondiale, c'est Diɲɛ setigi jamana min n'o ka se ka bon ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ye. il y a 20 ans aujourd'hui, jour pour jour, A bɛ san mugan bɔ
ka bɔ duna ka taa duna. Ils sont obligés aujourd'hui A nana wajibiyaw kan bi de s'asseoir autour de table ka sigi ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ka ɲɔgɔn faamu ɲini pour négocier ka a ɲɛɲini cogo la et trouver un compromis politique bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ u ka lahalayaw n'u ka kokɛtaw la n'u ka dabali ni fɛɛrɛw la avec les talibans. u y'o u karabaraw kan k'o ɲini talibanw fɛ. Alors, O tuma o cela veut dire quoi? o bɛ mun fɔ anw ye u b'an bilasira ni hakilina jumɛn ye. Nous sommes à une époque aujourd'hui An bɛ waati la bi min ye bi ye où ce n'est pas la puissance du feu seulement qui peut gagner, setigiya marifa mugu setigiya dɔrɔn tɛ se k'a to fiyewu. mais c'est la puissance aussi des idées. O dama tɛ kodɔn ni faamuya fana o b'a la waati taw kɔ. Et que ce peuple, nous n'avons pas le droit de nous sous-estimer. Anw ye jamana min an man ka jɔ an yɛrɛ la an man kan k'an yɛrɛ mafiyɛnya an man ka ban yɛrɛ ye fiyewu. Nous devrons nous mettre ensemble. An ka kan ka fara ɲɔgɔn kan de. Nous mettre ensemble, j'aime à le dire, nous mettre ensemble. An ka fara ɲɔgɔn kan a kuma fɔli ka di n ye wa an dun ka ka fara ɲɔgɔn kan dɛ. Parce que nous sommes un peuple uni. Sabu an ye jamana kelen mɔgɔw de an bɛɛ ye kelen baden ni sinji kelen ɲɔgɔnya ka kunsigi la o de y'an faso ye. Malgré la diversité, Hali n'a y'a sɔrɔ kansuguw ka ca kabilaw ka ca Mali la kɛ. qui constitue pour nous une richesse. Wa o kolonzonw kabilaw kolonzolen o de ye anw ka nafa ye o de ye anw ka tɔnɔ ye koyi. Nous devrons nous mettre ensemble. An ka kan ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye. On doit réfléchir, An ka kan ka hakili jagabɔ mettre ensemble, parce que le pays est dans cogo une min an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan sabu jamana bɛ kɔlɔlɔ de la bi. situation déplorable. A bɛ lahalaya min jigilatigɛ ka bon kosɛbɛ n'a ma ɲɛ. Il faut avoir le courage de le dire. Fo an ka kodɔn ani kɔnɔnjɛya fo an k'o sɔrɔ ka kuma in fɔ. Le taux se resserre contre nous, Gɛrɛntɛ bɛ ka kɛ k'an lamini bi. le temps joue contre nous. Waati ma nɔgɔ anw ma. Si on ne se met pas ensemble, Ni anw kɔni ma fara ɲɔgɔn kan bɛɛ le Mali, min y'a faso Mali ye notre Mali, an ka Mali grand Mali, Maliba je n'aime pas prononcer ce mot. kuma in fɔlen man di ye. Que Dieu nous en garde. Ala k'an kisi Mali sini na Ala k'an kisi k'an tanga an bɛ sira min ye Mali kɔnɔ o kana an sɔrɔ. Non, Ayi je n'aime pas voir le Mali disparaître. ne t'a fɛ kɛ Mali ka bɔ yen pewu. Mali Pas ka voir tunu. le Mali disparaître, je préfère moi disparaître que Mali ka tunu Mali ko ka ban wa. Ayi ne yɛrɛ ka tunu o ka fisa ne ma Mali ka tunu ye. de voir, assister à ce Mali-là disparaître. K'a ye Mali bi ka tunu ne k'o ye ɲɛna o ka kɛ ne ɲɛna wa ne k'o ye wa ayi dɛ. Jamais, Ayi jamais. Il faut que tous les Maliens fo maliden kelen kelen ani maliden kuru kɔrɔ an bɛɛ lajɛlen et toutes les Maliennes, Mali musomanw et surtout cette jeunesse, kɛrɛnkɛrɛnyana aw denmisɛnw se rendent compte aujourd'hui f'aw k'a dɔn de f'aw ka ko dɔn ka faamuya de sɔrɔ tensa que l'heure est grave. ko kow bɛ yɔrɔ min na bi kow ka gɛlɛn dɛ. Aujourd'hui, les calculs, Bi taɲini nda jate ne yɛrɛ bɛna kɛ cogo di. les querelles, Kɛlɛ fadenya kɛlɛw les misconneries ɲɔgɔn ma fiɲɛ ni ɲɔgɔn misɛnyaw et autres, o n'a ɲɔgɔnna ɲɔgɔn lagosiw les détails. ko misɛnw dama. Le détail, parce que le diable est dans le détail. Ko misɛnya fitinɛ bɛ misɛnya de la sitanɛ de ye misɛnya ye. Il faut dépasser les détails F'an ka tɛmɛ ɲɔgɔn misɛnya n'o misɛnyaw de kan. et aller à l'essentiel. An ka taa ko kumaw la ko nafamaw la minnu n'o ka kan an k'an ɲɛsin o ma ten dɛ. À se mettre ensemble. F'an ka fara ɲɔgɔn kan o de la. Je l'ai dit et je le redis. N y'a fɔ wa n b'a fɔ wa n bɛna segin a kan. C'est une occasion pour moi aujourd'hui Nin ye dalu ye bi ne k'a fɔ aw ye bi. de le réaffirmer. K'a waleya k'a segin a kan k'a jɔnjɔnya bi. Allah bi'idhnillah. Allah bi'idhnillah. Ni Ala ka diɲɛ ye. On doit se mettre ensemble. An ka kan ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ. Ce n'est pas avec les querelles infinies, Kɛlɛ banbali u tɛna to fiyewu. médisance, Ɲɔgɔn lagosi ni ɲɔgɔn buruja. vraiment des choses qui n'agrandissent pas. C'est pas avec ça Fɛn qu'on o va faire fɛn le bɛ yen Mali. n'o tɛ an bon nin na n'o tɛ an bonya an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Et qu'on va tirer le Mali des griefs. Ni an o ko ninnu olu de tɛna to an dun ka se ka Mali bɔ nin gɛlɛya in na dɛ olu tɛ. Des gens qui veulent
mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ nous déposséder du Mali. ka Mali yɛrɛ paron ka bɔ an bolo k'an bolo bɔ Maliko la pewu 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 pewu. On se met ensemble. F'an ka fara ɲɔgɔn kan de. Nous n'avons pas d'autre choix que de se mettre Tasira ensemble. wɛrɛ t'an bolo dabali ni dabali wɛrɛ t'an bolo fo n'a kɛra o ye. Et résister. Wa k'an cɛsiri kɛlɛ la an kana sɔn Et bien fiyewu résister. an kana sɔn fiyewu Parce que nous sommes menacés. sabu an daminɛnen don sabu kojugu kunsin b'an ma koyi Résister. an k'an cɛsiri. Moi je le dis, n b'a fɔ koyi je sais que ça fait tuma dɔ la n b'a dɔn k'a fɔ mal. a bɛ digi mɔɔw la Ça fait mal parce que celui qui le dit est un imam. a bɛ digi mɔɔw la sabu maa min bɛ ka nin fɔ o tɛ maa wɛrɛ ye o ye alimami de ye. Le seul crime qu'il a commis, c'est d'être kojugu kelen min bɛ yen n'o ma bɛn maaw ma dɛ. ce qui vaut tout ce que ce salve de critiques, de choses, de je ne sais quoi, on le qualifie de tout. kabili o kuma nin bɛ fɔ ne fɛ bɛɛ b'i ta fɔ bɛɛ bɛ ne misaliya ni ko wɛrɛw ye bɛɛ b'i ta fɔ ne ma. Mais les imams, nka alimamiw kɛ de tout le temps, waati bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ kununko fo ka se bi ma ont joué un rôle, o jɔda bonyana kosɛbɛ dɛ. non le premier rôle. u ye jɔda fɔlɔ olu de tun bɛ kow ɲɛma k'u ɲɛnabɔ Dans la défense de ce pays. faso kumabɔli u kow ni kɛlɛw la kɔni. Les gens oublient, mɔgɔw ɲinɛna ils n'interrogent pas notre histoire. u m'u hakili jagabɔ fasoko in na koyi On veut escamoter la réalité. ka tiɲɛ ka bɔgɔ k'a kan k'a feere k'a datugu k'a kɛ i n'a fɔ o tɛ tiɲɛ ye. Les grands résistants, jamana kumabɔ kɛlɛdenw ŋana minnu sɔrɔla mali kɔnɔ n'u y'u cɛsiri jamana in kumabɔli la ils sont qui en Afrique occidentale? olu ye jɔnw ye farafinna tile-bi-yanfan bolo in fɛ yan kɛ. Pour les énumérer, an t'u jate ɲɔgɔn fɛ wa Vous allez trouver an ka hakili jagabɔ an ka kɔrɔlenw lajɛ bani. vous allez trouver à la tête du liste kɛlɛ o kɛlɛ n'o kɛra n'o ye jamana kumabɔli kɛlɛ ye i b'a sɔrɔ olu de y'a kɛlɛ ɲɛkun ye olu b'a sɔrɔ olu de y'a kɛlɛ ŋana ye. les grands imams. alimamibaw Imam Samori Touré, alimami samori ture El Hadj Umar Fouti, elhaj umar futi Cheikh Ahmed Bamba, sheikh hamadu bamba Alpha Yaya Diallo, alfa yaya jalo Mohamed Lamine Dramé, muhamadu lamin drami et récemment, kɔsa in na Cheikh Ahmed Himahullah Sharif. أشرف الشرفاء. asharafu sharafa نعم أشرف الشرفاء. naam asharafu sharafa. Des gens qui ont tout laissé mɔgɔ minnu bɛ yen nin kumabɔden minnu bɛ yen u jɛna ko bɛɛ lajɛlen kɔ qui ont sacrifié tout u ye u yɛrɛ saraka k'u fɛnw bolofɛnw saraka k'u fɛmaw saraka ka fɛn bɛɛ lajɛlen saraka fɛn min kama pour le nord de ce pays. jamana in danbe C'était des imams. olu tun ye alimamiw de ye. Pourquoi munna aujourd'hui c'est un crime qu'un imam bi parle de ça? ni alimami ko k'a bɛ da don jamana kumabɔ kɛlɛ la o ye kojugu dan de ye munna Pourquoi? ale ne ma faamu kun min na u b'a fɔ. Nous n'allons pas abandonner notre pays. a kana kɛ maaw ɲɛna k'a fɔ an bɛna an faso in bila juguw ye dɛ. Non. ayi On ne va pas abandonner notre pays. an t'an faso bila juguw ye dɛ an t'an faso labila juguw ye dɛ ayi. Pas du tout. C'est ce que les gens veulent. n'o de ka d'u ye o ti kɛ. Abandonner notre pays anw k'an faso bila juguw ye pour nous pousser à la faute. ka an to ye k'an bila an ka tiɲɛni kɛ. Non. ayi Allons résister. an b'an jija k'an cɛsiri k'an banba Encaisser. hali n'an b'a kun an b'a kungo ye Mais nka déterminé. inshallah Déterminé. Inch'Allah. an cɛsiri